aw minnu bɛ ka lamɛn ni wagati na an b'a lɔdɔniya k'a fɔ k'aw sogolen don Mifa Production ani Ondu Tele o jabaranin sanfɛla la aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a fɔ ko Mali baarakɛlaw ka kɛnɛ jɛmukan min dabɔlen don an ka jamana baarakɛla suguya bɛɛ lajɛlen de kama hali bi an tɛ sɛgɛn jɛmukan ɲɛfɔli la a dabɔlen don an ka jamana baarakɛlaw kama walasa gɛlɛya minnu bɛ u kan u ka baaraw tagaboloya kan u ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o la ani fana laɲini minnu bɛ u bolo ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u bɛ jɛmukan in dabɔlen don o de kama bi ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo ale ye arajo dibila baarakɛla ye a bɛna ɲɛfɔli k'an ye u ka baaraw tagaboloya kan sabula n'i y'a mɛn ko animateur animatrice olu de sababu b'a to ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɛnajɛ saga ni wagati bɛɛ lajɛlen la ne balimakɛ ani yantuma nba ni yantuma somɔgɔ taraso la baasi tɛ nse nba tɔgɔ ani jamu ani bɛ bɔ yɔrɔ min na k'o ɲɛfɔ an lamɛnbagaw ye ayiwa baasi tɛ n tɔgɔ ye Mohamed n jamu ye Kulibali ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don Kalabankoro ma ni wagati in na Mohamed e ka baara i n'a fɔ kuma daminɛ na n bɔra k'a fɔ cogoya min na a ka di i yɛrɛ da ka se i ka baara tagaboloya ma i ka baara ye fɛn mun ye i ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o la ok o diyara n ye n bɛ filɛbaga bɛɛ fo minnu bɛ k'an filɛ ni wagati in kɔnɔ n bɛ u bɛɛ fo i ye ɲininka min na a diyara n ye n'o ye n ka baara taabolo ye o ye tekiniki ye tekiniki sugu ka ca mais anw ye arajo technicien ye arajo FM technicien ye ko ye n ka baara ye an bɛ waati min na ko sisan arajo so la na an b'a mɛn ko technicien nka arajo yɛrɛ kɔnɔ technicien bɛ mun ni mun de kɛ ok o diyara n ye arajo so kɔnɔ technicien bɛ baara min kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ arajo yɛrɛ ye technicien de ye fɔlɔ donc arajo tɛ yen ni technicien tɛ yen arajo ye technicien de ye parce que arajo fɛn bɛɛ ye technicien de ye bamananw b'a fɔ i m'a mɛn ɲɔgɔnna dɔnkɛlaba fila tɛ i tɔrɔn fila de bɛ duguma donc i m'a mɛn ɲɔgɔnna dɔnniba ta tɛ ɲuman de b'i la donc an bɛ se k'a fɔ technicien ye ɲuman de ye donni na parce que musique technicien donc i m'a mɛn i ka kuma technicien de bɛ micro d'i ma même n'i ye téléphone labila technicien de b'o bɛɛ kɛ technicien de bɛ arajo faga technicien de bɛ arajo k'a la n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna kuma lasurunyala dɔrɔn arajo yɛrɛ de ye technicien ye arajo fɛn bɛɛ de ye technicien arajo fɛn bɛɛ de ye technicien ye animateur ou bien animatrice ale kɔni bɛna a nana baara min kama soit journaliste ale bɛna a nana baara min kama donc ka na a ka baara kɛ baara bɛ latɛmɛ ani technicien bɛ baara latɛmɛ ɲɔgɔn bolo cogo min na yan'a ka don studio kɔnɔ ani technicien b'o a latɛmɛ ɲɔgɔn bolo o cogo la donc a bɛ don studio kɔnɔ a b'a ka baara kɛ mais tout fait a bɛɛ bɛ technicien de bolo voilà nka aw ka baara bɛ daminɛ wagati jumɛn de la ka tila ka jɔ wagati jumɛn fana na aw bɛ baara kɛ don o don de fana an bɛ baara kɛ don o don an bɛ baara kɛ don o don i komi arajo baaraw kɛcogo tɛ kelen ye arajo baaraw kɛcogo tɛ kelen ye arajo baara daminɛ wagatiw fana tɛ kelen ye parce que arajo dɔw bɛ dayɛlɛ 6 heures du matin arajo dɔw bɛ dayɛlɛ 7 heures arajo dɔw bɛ dayɛlɛ hali 8 heures a bɛ dépend arajo programme kɛcogo la donc technicien bɛ baaraw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ fɛnɛ o bɛ dépend ni technicien hakɛ min bɛ arajo la ni technicien fila bɛ yen donc aw bɛ programme kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ se ka kɛ bɛnkan na dɔ b'a dayɛlɛ 6 heures donc o bɛ se k'a bila midi soit 14 heures o kɔni bɛ dépend aw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya bɛnkan ni hukumu kɔnɔna la donc aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo o cogo la ten tɔ technicien fila bɛ arajo dɔw la i b'a sɔrɔ technicien saba bɛ arajo dɔw la technicien naani yɛrɛ bɛ arajo dɔw la
arajo bɛɛ n'a technicien hakɛ don dɔw ta ka ca ni dɔw ta ye technicien kelen yɛrɛ bɛ arajo dɔw la donc technicien kelen kɔni bɛ arajo minnu na e ka taali diɲɛ don o don o ye diyagoya de ye i kan parce que n'e ma taa dɔrɔn arajo bɛ jɔ donc e ka taali o bɛ kɛ diyagoya de ye ka taa arajo dayɛlɛ ka tilen fo arajo bɛ datugu wagati min na i bɛ sɔrɔ ka baara jigin ka taa so parce que tant que arajo kɔni bɛ ka kuma e ka baara bɛ kɛ donc ni aw bɛ baaraw falen aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw mɔgɔw ka ca a bɛ dépend olu la ni mɔgɔw ka ca programme kɛcogo la a dɔw la i b'a sɔrɔ e bɛ se ka tile 2 tile 3 kɛ ka sɔrɔ i ma taa arajo la a dɔw bɛ se ka kɛ i bɛ se ka tile 1 kɛ ka sɔrɔ i ma taa arajo la mais n y'a fɔ cogo min na o bɛ dépend ni aw technicien hakɛ min bɛ arajo la ani aw bɛ programme tracé aw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o bɛ dépend o hukumu kɔnɔna la voilà. E bɛ dibila baara la arajo la a bɛ san joli bɔ? Bon ne ye technique daminɛ ani sisan cɛ n ka gɛrɛ technique yɛrɛ la ka technique ɲɛɲini ka gɛrɛ ka baara kalan k'a ɲɛdɔn o ni sisan cɛ a bɛ san 5 bɔ mais ka technicien kanu ka to ka taa arajo la ka sigi u kɛrɛfɛ k'u lajɛ baaraw taabolo la n'i ye o fara kan a bɛ se san 8 san 9 ma mais n yɛrɛ ka technique baaraw daminɛ donc a bɛ se san 5 san 6 ma donc a b'o cogo la. Nka kalan de bɛ yen nɔ walasa i ka se ka kɛ technicien? Bon kalan bɛ yen kalan n'i taara école sira fɛ kalan bɛ yen a bɛ kɛ ENA la donc bon ne kɔni ala ma ne garisigɛ don kalanba la ka fɔ ko n ka na o nabolo ninnu fɛ ala ye n garisigɛ don fitinin min na n ma na école na sira fɛ ala ye n garisigɛ don kalan fitinin min na donc n kɔni wulila n y'a ɲɛfɔ n terikɛ dɔ ye o ye technicien ye donc n ko n b'a fɛ ka technique kalan k'a dɔn parce que a ka di n ye donc ko ye sababu ye o wagati la place tun tɛ olu fɛ yen mais o fana y'i sara a jɛɲɔgɔn technicien dɔ la donc o ko ko n ka na donc n taara an ye échangew kɛ an sera arajotigi yɛrɛ fɛ yen arajotigi ko problème t'a la n bɛ se ka baara kalan daminɛ voilà donc n donna technique baaraw kɔnɔna la o cogo de la. O faamuyara. Nka kabini donni bi cɛ i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la gɛlɛya jumɛn de bɛ aw ka baara in na? Bon sisan de i da sera yiri ma parce que tiɲɛ yɛrɛ la technique kɔnɔ en fait a ma nɔgɔn i t'a dɔn ko sogo kalamani ye cɛ ye f'i ka a ta ka bɔ a place la k'i da ye i bɛna ye k'a fɔ a bɛ cɛbakɔrɔya place min na donc technique kɔnɔ i da sera a gɛlɛya ma ni n ko an bɛ technique gɛlɛya n'an ko an b'a a fɔli daminɛ ni plateau in kan wagati ka dɔgɔ a la parce que technique kɔnɔ gɛlɛya caman de bɛ technique kɔnɔ parce que e tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko baara bɛɛ tɛ kɛ baara tɛ se ka kɛ ni mɔgɔ min tɛ ka n'a ye ko o tigilamɔgɔ yɛrɛ jatilen tɛ o baara kɔnɔ donc o ye gɛlɛya fɔlɔ ye technicien ka gɛlɛya a fɔlɔ baara bɛɛ bɛ kɛ fɛn dɔ de kama i bɛ bɔ denbaya la i bɛ taa baarayɔrɔ la fɛn dɔ de kama n'o ye musaka ye somɔgɔw b'i bɔtɔ ye k'a fɔ karisa bɛ ka taa baarayɔrɔ la mais ka n'a ye dɔrɔmɛ kelen ko mago i tɛ se k'o ɲa parce que ka d'a kan i bɛ ka taa baara min kɛ sara tɛ yen cogo di voilà sara tɛ yen n'i ye technicien ta k'a lajɛ an bɛ wagati min na i ko sisan jamana in kɔnɔ
n bɛ se k'a fɔ technicien min saralen don a bɛ compter sara tɛ yen cogo min na technique kɔnɔ e de ye fɛn bɛɛ ye foyi tɛ se ka kɛ ni e tɛ arajo la mais directeur t'a bɔ a yɛrɛ la ka sara d'i ma promoteur t'a bɔ a yɛrɛ la ka sara d'i ma donc e kɔni bɛ taa ka taa baara in kɛ kanu de kama sinon technicien min saralen don technique kɔnɔna la a ka dɔgɔ bon hali dɔɔni bɛ di min ma i b'a sɔrɔ o ditɔ a bɛ lagosi ka di voilà o b'a sɔrɔ dɔɔni bɛ di min ma technique kɔnɔna la technicien a sara fanba i b'a sɔrɔ caman bɛ technicien sara daminɛ 5000 par mois bon n'a fɔra e ɲɛna 5000 o bɛ di e ma kalo la o 5000 a tɛ di a di kuma na 5000 ni dɔ ma di ka dɔ to yen kuma dɔ la sara tɛ k'a kɛ kuma la ou bien n'a ko k'a bɛ sara ko k'a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ di ka dɔ to yen sara yɛrɛ tɛ min bɔ o bɛ tila ka lagosi ka di i ma technique kɔnɔ radio privé la bi ka fɔ ko technicien bɛ condition na radio la a bɛ sara normal la a bonyanen don baara kɔnɔ a bɛ compter privé fana na olu fana bɛ ni gɛlɛya kelen na an bɛ o privé fɛngɛ baara kelen la u bɛɛ bɛ ni gɛlɛya kelen de kɔnɔ u bɛɛ bɛ ni gɛlɛya kelen de kɔnɔ ka fɔ technicien sara ka 5000 70,000 bon ka se 10,000 ne kɔni bon 15,000 ni fɛngɛ ninnu fɔ n'a kɛra radio ba ninnu ye i b'a sɔrɔ radio FM privé dɔw bɛ yen nɔ fanga b'u la dɔɔni o b'a sɔrɔ olu de bɛ se ka u ka technicien bila condition na dɔɔni donc baara in kɔnɔ o y'a gɛlɛya dɔ ye parce que baara bɛ kɛ musaka dɔ de kama baara gɛlɛya dɔ fana ye ani animateurs ani animatrices ni ɲɔgɔn cɛ o b'a sɔrɔ en fait animateurs ani animatrices e y'a dɔn mɔgɔ min bɛ e ka fɛn bɛɛ kɛ ale de bɛ technique kunna e ka fɛn bɛɛ de b'ale bolo ne mo e tɛ se ka taa ni ale tɛ o b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ fana a tɛ i bonya i ka baara kɔnɔ ne y'a f'i ɲɛna k'a fɔ animateurs ou animatrices dɔw bɛ na don radio kɔnɔ ka tɛmɛ technicien ɲɛ wagali la ka don ka t'u sigi studio kɔnɔ hali u t'a fo ka sɔrɔ foli ma kɛ hali u t'a fo e bɛ se k'o faamuya cogo di baara kɔnɔna la donc problème dɔ fana ye min ye technique kɔnɔ radio baaraw yɛrɛ taabolo sariya kɔnɔ i b'a sɔrɔ ni e kɛra animatrice ye sisan i kan ka émission min kɛ i bɛ na avant que i ka heure tɔ ye 10 minutes ou bien 15 minutes ye pour que i ni technicien ka échange kɛ i ka programme na i bɛ se ka liste de conduite kɛ o ye baarakɛ sɛbɛn de ye i ni technicien ni ɲɔgɔn cɛ par exemple i b'a fɛ i ka émission kɔnɔ dɔnkili mun ka jouer i b'o artistes kɛ par exemple n b'a fɛ Jɛnɛba Sɛki i b'o bila premier morceau la a ka ni dɔnkili ainsi de suite i b'a sɛbɛn o cogo la o papier bɛ kɛ 2 de ye kelen bɛ technicien ma a b'a sɔrɔ i nana ka kɔn i ka heure ɲɛ donc n'i ye papier di technicien ma donc n'a y'a lajɛ k'a ka sélection kɛ ni min bɛ yen ou bien ni min tɛ yen donc min kan ka falen a b'o falen ɲɔgɔn bolo mais radio ka dɔgɔn bi min bɛ o kɛ donc toujours u bɛ technicien chargé de fɛ u tɛ technicien yɛrɛ ka lafiya fɛ baara kɔnɔ mais lafiya ka di olu yɛrɛ ye
e baara ɲɔgɔn ye technicien min ye e b'i ka lafiya fɛ ni e to o ka lafiya fɛ y'a dɔn o ye degun ye i baara ɲɔgɔn fan fɛ n'o ye technicien ye donc o gɛlɛyaw ka ca anw bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la technique baaraw kɔnɔna la olu ye gɛlɛya kumabaw dɔw ye baara in kɔnɔna la voilà nka sisan komi e y'a fɔ k'aw dɔw ka sara ye 8,000 5,000 walima 7,000 o la sisan aw ka passe bɛ u la dumuniw fana olu bɛɛ de bɛ u la wa walima ani fana n'a y'a sɔrɔ assurance de talen b'aw ye ni olu bɛɛ de bɛ bɔ wari in na n'a dɔgɔyara o de kama a bɛɛ de b'o la a bɛɛ assurance fana t'aw ye n bɛ k'a f'i ɲɛna o sɔrɔli yɛrɛ o ye problème de ye i ka fɛn bɛɛ b'o la c'est-à-dire i b'a sɔrɔ technique kɔnɔ a technicien ka dɔgɔn ko dumuni bɛ di min ma ou soit dumuni bɛ taa radio la ko technicien bɛ dumuni kɛ o technicien ka dɔgɔn ne ma fɔ k'a tɛ yen dɛ a ka dɔgɔn donc i ka dumuni sɔngɔ b'a la i ka carburant sɔngɔ b'a la n'o ye ka fɛngɛ moyen de déplacement ye o b'a la i ka fɛn bɛɛ de bɛ o kɔnɔna la i bɛna ye a bɛ fɔ ko animateurs ni animatrices n'u nana ni publicité ye radio dɔw bɛ se ka 15% di animatrice ma soit animateur ma i b'a sɔrɔ e bɛna ni publicité technicien de bɛ voix ta ale de bɛ voix corriger ka tila k'a monter k'a dilan ka ɲa pour que a ka se ka passer a radio la mais i bɛna ye radio tigi dɔw minnu bɛ dɔɔnin di technicien ma min nana ni publicité o y'a ta sɔrɔ donc radio ta sɔrɔ la mais mɔgɔ min yɛrɛ kan ka baara in bɛɛ kɛ donc ko o ta t'a la ko parce que ko bɛ sara kalo la nka animatrice fana tɛ sara kalo la i bɛna ye k'a fɔ animateur ou bien animatrice min bɛna n'a ye olu yɛrɛ bɛ sara kalo la mais i bɛ taa sɔrɔ olu dɔw yɛrɛ sara ka ca ni technicien ta ye mais a sara kɔfɛ a tɛ fɔ ale ɲɛna k'a fɔ ko e bɛ sara kalo la e ka pourcentage i n'o man kan donc mais technicien min kan ka baara bɛɛ kɛ donc o ta bɛ kɛ parce que o ni pourcentage ma kan parce que dɔ bɛ di o ma kalo la donc nin bɛɛ ye baara in kɔnɔ gɛlɛyaw ye gɛlɛya min e bɛna ye ni baara in yɛrɛ kanu tɛ a kɛli ma nɔgɔn hali dɔɔni n y'o f'i ɲɛna n bɛ segin k'o fɔ radio ye technicien de ye radio tɛ yen ni technicien tɛ i m'a ye donc kan'a ye anw bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ an jatilen tɛ animateurs fɛ an jatilen tɛ radiotigiw fɛ c'est à dire technicien kelen don radio kɔnɔ bi i b'a fɔ ko yatimɛ kelen ka fala wolo soman ta kɛmɛ k'o lamɔ jigitakan wɛrɛ la a fɔ yɔrɔ t'an bolo a kɛ yɔrɔ ti an bolo donc an caman bɛ baara la o kanu de kama mais ba mana degun a bɛ kini kɛ o de kama degun fanga bɛ bonya dɔw da la n'u ye fiɲɛbɔda yɔrɔnin sɔrɔ dɔrɔn olu bɛ taa nka k'aw to aw ka nin gɛlɛya in na yalima aw y'a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ se k'a ka ko ɲɛnabɔ i n'a fɔ mɔgɔ caman b'a kɛ cogo min walasa yɛlɛma bɛ se ka don aw ka ko la ani assurance ninnu ka se k'a ta o ye cogo min aw ye o fɛɛrɛ dɔ latigɛ bon i ka o ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ parce que ne b'a ye jamana in kɔnɔ baarakɛla caman bɛ yen minnu faralen don ɲɔgɔn kan syndicat bɛ caman tɔgɔ la anw ka baara hukumu kɔnɔna la ne kɔni tɛ kulu dɔn k'a fɔ ko nin ye technicien ka kulu ye k'an faralen don ɲɔgɔn kan parce que ne b'a ye k'a fɔ kulu o kulu bɛ yen n'an ma fara ɲɔgɔn kan ko dɔ bɛ ta ka aw sɛgɛrɛ aw tɛ se ka foyi tɛ se ka bɔ a la parce que aw faralen tɛ ɲɔgɔn kan u b'a fɔ cogo di ni koko pɛrɛnna
basa bɛ don mais siran kelen no kulu ɲɛ kulu mun farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'aw farala ɲɔgɔn kan promoteurs b'aw bonya directeurs b'aw bonya animateurs b'aw bonya animatrices b'aw bonya parce que aw faralen don ɲɔgɔn kan mais ne ɲɛ tɛ ne kɔni t'a dɔn hali n'a sɔrɔ a bɛ yen k'a fɔ ko nin ye kulu de ye ko radio techniciens ka kulu don fara ɲɔgɔn kan na ne ti o dɔn fɔlɔ. nka a bɛ se ka daminɛ e la. bon a bɛ se ka daminɛ ne la. fara ɲɔgɔn kan wagati dɔ la n tun ye a laɲini mais i b'a dɔn i bɛ kuma dɔw ye mɔgɔw ka faamuyaw tɛ kelen ye i b'a essayer k'i bɛ dɔw la faamuya o b'a yira k'a fɔ c'est-à-dire nin fɛn in est-ce que bancogo bɛ nin na wa parce que anw yɛrɛ ye baara in daminɛ ka nin to nin cogo la i ma caman bɛ o fɔ ko an ka an débrouiller ta sinon ne tun y'a essayer wagati dɔ la sira telima ye min ye ka groupe créer technicien minnu ka numéro bɛ n kun ka commencer ka olu ajouter mais i b'a dɔn a ko ye tile fɛ i ba b'i ka fini kala su fɛ i fa b'a fara donc i kɛ man di ka finitigiya kɛ mais ni ni émission fasugu ninnu ni ninnu n'a a ɲɔgɔnnaw cayara ka kuma di techniciens ma an ka bɔ ka kuma anw minnu garisɛgɛ bɛ don ni plateau ninnu na ka ɲɛfɔli kɛ an tɔw ye minnu garisɛgɛ ma don a plateau la la o bɛ sɔn ka kɛ a sira telima ye o bɛ sɔn ka kɛ sababu ye sababu min ni caman bɛ a faamuya o na kɛ an ka bolodi ɲɔgɔn ma sababu ye sinon i y'o min fɔ o de ye ko in sira telima ye voilà o de ye a sira telima ye an ka fara ɲɔgɔn kan donc n'an farala ɲɔgɔn kan ka an dabiri file kelen na ni gɛlɛya ye kelen sɔrɔ a ka k'an bɛɛ ka problème ye donc i bɛna ye an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ an bɛ bɔ a gɛlɛyaw kɔnɔna la voilà. laɲini jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. bon laɲini min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma i komi cakɛda dɔ yɛrɛ bɛ yen déjà radio tɔgɔ la bon olu ka baaraw kɛcogoyaw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ radio kan ka baara kɛ sariya dɔ de kɔnɔ donc radio mamuru i ka baarakɛlaw u ni sara dɔ de ka kan mali baarakɛla fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ sara dɔ de bɛ yen mali sariya sunba yɛrɛ la jigin man ka kɛ min duguma baarakɛla sara la donc n'i ma fili o sariya senw fana bɛ hakika sariya gafew kɔnɔna la bon n t'a dɔn a tɛ ka appliquer kumu kɔnɔna na n'o tɛ radio la i kan k'i ka baarakɛla sara i kan ka inscrire NPS la donc radio baaraw sariyaw kɔnɔna la mais olu si kɔni kelen tɛ n bɛ se k'a fɔ n bɛ radio fɛn fɛn dɔn a si kɔni baarakɛla to o sariyaw kɔnɔna la parce que radio ko kɔni kɛlen don ni min ye n diya n b'o o di n ka baarakɛla ma n'a ma n diya yɛrɛ n t'a sara voilà donc o b'o cogo la quoi. ka ɲɛsin o tɛmɛnen kɔfɛ hakilina jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma ani auditeur minnu yɛrɛ fana bɛ to k'aw lamɛn hakilina jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin olu ma. ok hakilina min bɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma ani minnu bɛ radio lamɛn u k'a dɔn k'a fɔ radio ye technicien de ye hali n'a y'a sɔrɔ animateur dɔw b'a fɔ animatrice dɔw da bɛ s'a ma
ni dɔw kɛlen don k'u da gulɔbarani siga kan n'i ye sanga o sanga ye animateur la n'i ye sanga o sanga ye animatrice la n'i ye sanga o sanga ye journaliste la technicien ka sanga don ni technicien y'i bolo don a kɔnɔ a tɛ kɛ donc ka wele ni welewelema da bila radio auditeur ani auditrice ani minnu sigilen don radio ko kunna ani télé ko kunna n'o ye haki ye u ka radio u k'a lajɛ dɛ u ka radio u k'u baarakɛcogow lajɛ techniciens bɛ gɛlɛya belebele kɔnɔ techniciens bɛ gɛlɛya belebele kɔnɔ u ka jateminɛw kɛ u kana da u ka redevance minɛliw ma u ka jateminɛ kɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ radio baarakɛlaw kan mɛ sinsin ni anw yɛrɛ ka côté ye parce que surtout techniciens voilà donc ka tila k'a fɔ auditeurs ye jamukan n'i y'a jalen technicien de don donc u se ye dɛmɛ min ye ka kɛ techniciens ye sinon techniciens bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais baara in u bɛ ka kɛ kanu de kan donc u se ye dɛmɛ min ye ka kɛ techniciens ye donc u ko o dɛmɛw kɛ donc i b'a ye i bɛ émission dɔw kɔndi émission bɛ ja auditeur dɔw contané bɛ Orange Money kɛ animateur bɛ animatrice ka numéro la animateur bɛ animatrice dɔw bɛ jigin ka taa même n'i y'a mɛn nin cira ne ma a sababu bɔra émission jali la émission jali sababu ye technicien de ye même n k'a jateminɛ ka nin bɔ wari la ka d'a ma pour que a ka se ka courage sɔrɔ a ka baara hukumu kɔnɔna la o to o kɛ donc o bɛɛ ye fɛn min ni a ma nɔgɔn quand même an kɔni bɛ ka baara kɛ gɛlɛya dan de kɔnɔna la an bɛ ka baara kɛ gɛlɛya dan kɔnɔna la donc ko ɲɛ ka ca tiganikuru la kumaba tɛ ban quoi. Kuma kuncɛ kuma na kuma wɛrɛ b'i bolo ka fara nin fana kan. Ok kuma kuncɛ kuma la n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o ye foli ani waleɲuman dɔn ye tekiniki baaraw kɔnɔna la ka wele bila n baaraɲɔgɔn technicien bɛɛ ma ka wele bila n baaraɲɔgɔn technicien bɛɛ ma tant que an ma fara ɲɔgɔn kan an filɛ degun min kɔnɔ an tɛ bɔ m'o wele n bɛ se k'o wele de bila u ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan jɔnmaya ni dɔgɔyama ani baara gɛlɛya min bɛ an kan k'an kɛ dɛgɛsusu kolonkala ye an dabara jɛlen don foyi t'an kɔnɔ donc n'an ma fara ɲɔgɔn kan ne ɲɛ tɛ ban tugu la o diyara n ye kosɛbɛ an b'i yɛrɛ fo i ka nali la o diyara n ye kosɛbɛ d'accord an lamɛnbaga ni an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen hakili la aw ye caman faamu an ka bi baro la ani mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn bolo ale ye Mohamed Kulibali ni dibila baarakɛla don arajoso la a tun bɛ ka ɲɛfɔli k'an ye gɛlɛya minnu bɛ u kan u ka baaraw tagaboloya la n dalen b'a la caman faamura a la aw ni ce a ka tulomajɔ la an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ la ni Ala ka jɛ ye